Libi jamana korona klibi jaratibaw ye u ka bɛnbaliyaw bila kɛrɛfɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni kan kelen ye ka kalata lakɛɲɛnenw sabati jamanadenw ye Libi bilala gɛlɛyabaw kɔnɔna ka sabu kɛ OTAN ka wulikajɔ kɔkɔrɔma donnen ye n'a ye dankari kɛ Kadafi ka fanga la san 2011 waati la. Sudan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasi ɲɛmaw ni kɛnyɛrɛye lakanakulu ka kari ɲɔgɔn na ye faratiliba ye ko ka d'a kan a bɛ se ka gɛlɛyaba bila fanga seginniw la sibiliw ma ye. Maroc alamisadon na kiiriso dɔ ye dɔ fara cɛ 3 jalakilen ne bingani ye siɲɛ caman sungurudennin dɔ kan ka ɲangiliw kan yafama laɲini kɔfɛ min digira mɔgɔw la kosɛbɛ kelen bilala san 20 kaso la a tɔ 2 kelen ye san 10 sɔrɔ. Burkina armée ye wulikajɔba laseliw kɛ dansagokɛlaw ka dankari kɔtigɛbaliw caman minnu bɛ sen na kabini san daminɛ la kama hakilina in kun de ye ka kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan dansagokɛlaw kama. Éthiopie sugu dayɛlɛ ne ka tila ka circulation segin u nɔ la Amara mara kɔnɔna na jagoyali yɛlɛmaliw kan mara ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlɛliw la.